ko sali ere kuli e ka borone te fu famiyala e di yo ye bi simbi kono ko kan nga ali mi fen kele etena na ife e kon moro mi feme boroja ha e ni ere be fa nga ko nu ngatile ibe to kana njima fenu yi ma mfana ba fongoni ngoni e mse furdom na ai fana be sakan fen fe ha fo magnifique ni be fo bo orla be fo sajiri ni be fa kata furu sira kan dron ini chene ni wote ni be fa kata furu sira ke to ko ni ma fo ni kila adam bo ebe fe ki take kanu jala ni bo dobi ibi ton na sa dobne mine la fu billahi ibi ton na doro dobne mine la fu oui moko sa to di sego oba obene akila de dobi kuna de karamo ai o tesa me be ga nyine ne ga fota ko karamo wallahi bidane be ga ke wale ai ne be ga kuma de nyefi mi ena mi fe ne furwa ai o taw ebe na mi fe ne furwa me e gon baro mi fe ngon fana me ga ne wele ka fo ne karsa na ansa manobe obe mkela obe munge ela ne a nyefi ga fongi imanye fo ne yana ay rega ko yere ne ge fo etene la ngana kelsa dongo do ne be bo am fe ga ebe ta ne fi ai o tesa kana do so bla akilenya sa ye karamo sele ne fe dom na fo na me kelela so ye te sele wa ida ble ya kila ni mbora ya ni masia akana ki ya kila kan farala ko kele banti karamo wo ne taleni adimina ne modo adimina sali dimina ne modo solio ne jarabi adimina ne modo adimina salsa dimina ne modo solio ne jarabi kada bisa wala ne be kulenga de la sa dongo do ko ne ga to ne pibe gila ne kuna da ai fu sa wala bo iti tigede du sukan santen fo blesa ha na basti na ba ai sti na da du sukan na so blagilenya sa ha au ne te tale ai o tesa e woro karamo ko kon mai be fin fana sa ni mo yere ni nga bazemba do te fo kono be mo nu ma fo de ngunu ba fe wa fo bani ngero fi ne rega sote ai o taw mo go be ji sara ne fe we kurani sara ne nyame sa ne rega sote yafa nyini anga yafa nyini yafa wala ni sonja de benga abenga ni abenga idume ni kwenda ali am fa mana ka dune ala ali fana sa nyebe kaneto suguna dondra ne de laga dongli do deila ha sali aka haramu dini ni dongli da ela sisa nela ela aka haramu kan talento snokole akara ko sena bal fulangolo flanne na ne lawi asro ne kun kala dongli la kavaya iga koramatigel dan aka haramu toujours pas quoi tout attendait avec moi y a pas d'histoire dans la vie à qui tu vas faire arafouler ne t'inquiète moi pas de nous les hommes non essilés c'est pas une question de vérité les problèmes ne viennent pas de nous ensemble les filets c'est pas une question de ma woman tu vas donner oui devant Dieu ma woman ce soir c'est la tirée ma woman tu vas donner oui devant Dieu ma woman wallahi ngo ni chaina na ne fiya na kale ni dong dalai ni do indala kana anana ja français de do pour que ne ka dondra ni dong le da ko ma woman tu vas donner oui devant Dieu ma woman ne fa no ngani je ka surun po jaje ala de ana ne fe jami je ka suro la bena ne fe awo ni dongli dadron ni ala to ko bale bi gira ala mo ko la di ma woman ti va donner oui devant Dieu ma woman anga dum sa ko ni dongli dana ha ko dongli dara sunne sali ma woman tu vas donner oui devant Dieu ma woman tu vas donner oui devant Dieu ma woman Tiens, il est parti, voilà. Il faut sortir ça. Là. Non, si le Mali s'est reposé sur toi, là, c'est fini. L'avenir de ce pays, dans le chômage.
Lui-même, il le fait qu'il dorme. Mon ami. Ça, quand on voit son côté, ça. Aïssa. Il y a beaucoup de gars au moins. Non, mais tu dors trop. Il n'y a pas de mon côté, sinon. Aïssa, n'a pas qu'un numéro snogo. Ça va sur une nana tchégatana. Il coule au cœur de l'esquive à la main. Il fait Lamine. Diliga Lamine. Lamine ni blaga teni na ka nano ka cheka. Avec Diliga moto ni. Anana foya, anana foya. Nani lavage de cerveau no gala. Non, c'est bien, c'est bien. Tu vois là, il y en a quoi? Ko jone moto ta ko moto tseka tulu du kona tanto. Non, mais moi les fena kan keti konna nga manga a confiance beda musoka. Moi tenti do ma. Ouais, effectivement. Tu vois, mais j'ai réglé la situation. Là, ça moto warinya abe do fera le takan. On m'a mana koyi. Ne be snogo la kun te se ka tani la Et te snogo la ni mo be snogo la c'est moins, ni te snogo la c'est plus. Ne be snogo la donne obliga fenga la. Ah mais tu dors comme ça et puis tu vas avoir l'avantage. Muga. Muga. Drame muga. Pourcentage be yelande c'était 50-50 avec 70 ne ta avec 70. No do anga beka ne meta billa meta beche. Kata même meta be fois be petit beke poui. Non mais si tu veux aller en prison t'as foqué. Si on veut aller en prison, ma faut. Ah ouais, et ben t'as faut bien mirer net na etubuni. Tu vas là-bas seulement on va te prendre. En gros bête. Je te dis. Le téléphone me l'a sonné. Flo, tu n'es pas connu là. Numéro inconnu. Oh. Allô? Ouais. Varanera. Abe Bamako yan. Awa me Bamako ke. E ko fam na? Mohamed de do. Mmako b'a la n fɛ san. Mohamed. Si. Flo Mohamed de jɔn. Ah. Awa mse. Ok. Mais ngigi jɔn. Mohamed, Ali m'a Mohamed. Ah, ok, nya fam. Ti Flo. Ali Mohamed b'an wele o t'an ka maa bolo. Ayi wele, a b'an wele wa. O fana mun kuma sugu. E bɛ taa Alimako la, a ma de wele a. Ça c'est ton problème. Tu sais, il y a un problème de mon ami. Ne ya de cɛ i bɛ ka ko dɔ kɛ nin cɛ nin ma ɲi sa. E ni ne de kelen, ne bɛ ka ko dɔ kɛ o mana. Ah sisan n'an ye kelen. An ye kelen sa. Non, c'est quand ça t'arrange que an ye kelen. Mohamed y'i wele de, k'i ka taa bɔ a la dɛ. Ne t'a dɔn ko affaire dɔ bɛ yen ko ne kan ka taa. A ko kan ka taa de k'an fila. Quand tu me fais pitié là, il n'y a pas de problème. Mais ne t'a dɔn ne ye mun de k'a la fɛnɛ. Tu sais, souvent il ne faut pas regarder le problème, mais essayer de trouver la solution. Ça va vraiment être cool. On va commencer à faire quoi. Au cas où Nico Djougou doit en sortir, au cas où ils sont déjà avertis. Non, Flo, là c'est une bonne idée. Il y a qui va là, au doigt, au cameta de Wuna. Il y a qui va là, il y a qui va là, à Wakante. Voilà, tout le monde a gagné quoi. Je te dis, il faut prendre des précautions. Ah, mais Flo, n'a pas connu Galara tout ce que là, et qu'on m'a donné le con moulé. Ah, il y a un là-bas pour une famille, là, c'est-à-dire tu n'es rien quoi. C'est ça. Hein? C'est ça. Non, c'est pas ça. Faut partir. Hein? Je te t'en prie. Ah, ça, tu es nous revenons avec le là. Ah, mais pourquoi tu es là? Ah, on tu es ça, on va Ah, et d'accord. Cousine. On est la Dilika. Voisine. Voisine. Net voisine taoya. Voisine ça. Voisine de l'eau. Ça m'a calé ça. Ne vous pas papier bâton lui est n'a pas. Non, allez le jour. Allez. Dili ay kalangere. Ay non, on veut tenir du sukashi no yalsa wala. Na moto ko indi sukashi re de binalsa. Alsa manyana bo. Amanyana bo nyama sura kula. Me minne angeti kera ku ma. Kuma do me ha. Ko liga fɛn dɔ tununa c'est à dire ko ala bɛ fɛn dɔ kɛ k'a remplacer quoi. N'o de fɔ dili e yɛrɛ fɛnɛ filɛ e ni moto man kan c'est à dire kan ka don mobili de kɔnɔ ka to k'i kama yanga. Ɔ mais ni moto kelen ni muso dɔ ko. Ayi moto in to yen sa i bɛ mobili sɔrɔ sa i bɛ mobili sɔrɔ. Hali na mobili di ne ma ka na dusu kasi dɛ. Ayi Flo b'a di ma Flo e b'a d'a ma sa. Moto yɛrɛ k'a bɛ na mobili di na. An k'o to yen sa an tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye. I ka ci fɔ n ye. Yɔrɔ fila tɛ mɔgɔ wele kuma ɲɛna mun de bɛ yen nɔ. Ayi an ni Flo ne ni Flo de tun bɛ fɛ ka ci dɔ f'i ye. Bara mɔgɔw b'i la. Sisan an bɛna bɔ de. Ɔ bɔ ka bɔli min bɛ ne sira la. Ayisa dili ni ma ne lamɛn e tɛ ne jabɔ. Ɔ kɔrɔla bɛ bɔ a bɛ kuma ne fɛ yan. E b'a dɔn adamaden bɛ yɛlɛma diɲɛ yɛlɛma de. An bɛna bɔ sisan ni ala y'a kɛ i komi kɔrɔlen an tɛ mɛn kɛnɛ ma n'an mɛnna i bɛ taa c'est à dire i bɛ taa ɲini quoi. Ne ka taa ɲini ne somɔgɔ la o ya. I t'a ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ. I bɛ Alima mun tun bɛ yan nɔ i b'a yɔrɔ i b'u ka so yɔrɔ dɔn. Ne tɛ Alima ka so yɔrɔ dɔn dɛ. Ala sa Alima taa tanti dɔ fɛ yen nɔ. Ne b'o dɔn mais n tɛ so in de yɔrɔ dɔn. N bɛ so in yɔrɔ dɔn. Ok
n'a b'o dɔn dɔrɔn c'est l'essentiel. C'est l'essentiel. N'a fɔra k'an tununa n'aw ma. C'est l'essentiel ye mun ye. Yɔrɔ n y'a fɔ n ka to ka français bɔ a la sa. N y'a bɔ a la. Fɛnkɛ mon ami français bɔ a la ok pour être bref c'est-à-dire n'aw m'an ye su in na ou bien sini sɔgɔma an bɛ yen de dɛ. An bɛ yen. Ayi ta kɛ aw mɔgɔ nati tɛ yan nɔ. sigiɲɔgɔnya ko de don c'est pour que i k'a faamu de. O mais aw nati tɛ yan aw bɛ yan o tɛ yan a bɛ mun tiɲɛ ne ye. o dabila sa ala k'o kan ka hinɛ ɲɔgɔn na. aw de bɛ yen nɔ aw bɛna taa yɛlɛma yen. n'an tora baara de sɔrɔ yen. n'an fɛngɛra dɔrɔn e ka taa nɔfɛ dɔrɔn e ka taa o ma. ne tɛ taa nɔfɛ dɛ. Dile o dabila sa o la an b'i dɛmɛ k'i ka moto ɲini walahi. a bɛ aw bila o kuma aw sera ka ne ka moto. an b'a kɛ o. an bɛ taa gɛrɛn na an bɛ taa ɲini. an bɛ taa ɲini. ɔ san ni su kora k'aw to yen ka taa u lajɛ. voilà i bɛ taa lajɛ mun b'a la quoi adresse na fɛn fulo bigi tɛ bolo. a bɛ nin na o a b'i ka papier. wari a bɛna wari di ne ma. ayi wari tɛ sa. wari fɛngɛ tɛ o. est ce que information bɛɛ tɛ nin kɔnɔ. a bɛ nin kɔnɔ nin de don. voilà nin kuru. a kana n da don kuma la nin ye mun papier. an ka famille an ka so c'est à dire ne anw fɛ yen quoi. so bɛ e tɔgɔ la yan. awɔ ne grand sœur. e ka tɔgɔ so. awɔ o de n'a grand sœur ma na yan. ne a bɛn'o di ne ma dɛ. awɔ o y'o ka yɔrɔ de nin y'o ka yɔrɔ de quoi. voilà i bɛ taa indication de ne tɛ se nin ko kunkolo de. i mana jigin papier. ne duteren papier tɛ o ne di riz a n'a porte de ye quoi. riz porte famille voilà. porte jaabi min. ayi sa porte numéro de filɛ nin ye i ɲɛ bɛ nin 103 oh oui numéro min sɛbɛn mɔgɔ waritigiw ka porte kan. awɔ. e kɔrɔmuso waritigi dun o la. awɔ. yɔrɔ sisan an ka nin ko ɲɛfɔ nin ye ka ɲɛ. a fɔ a ye e ni Lamine tɛ ɲɔgɔn dɔn wa. Lamine awɔ. ne ka cɛ de Lamine. pour être bref arrangement de don han ni su in na an ma se yan sini sɔgɔma i m'an ye i bɛ taa Lamine fɛ yen han i b'a fɔ ko filo ni varan ni y'u somɔgɔw ka papier n'i bɛ se ka t'u fɛ yen i k'a f'u ye ko k'u kun y'a fɔ ne ko n'u tununa dɔrɔn k'u bɛ Mohamed fɛ yen alima ka mɔgɔ. sisan o dɔrɔn de don. Lamine da mun bɛ nin kuma na sisan nɔ. an bɛ fɛ e k'an dɛmɛ de sa. an bɛ fɛ k'an dɛmɛ de. aw ye ko dɔ de kɛ yen. an ma foyi kɛ. aw ye ko dɔ kɛ. walahi an ma foyi kɛ. Lamine ta kun ye n ko Lamine ye finitigi de ni aw ye ka Lamine fɔ a ye ko dɔ de kɛ. i yɛrɛ ka taa dɔrɔn ou bien i yɛrɛ ka taa. n'a jeli la a bɛ joli di ne ma. an bɛ dɔ d'i ma sa fɔlɔ bɛ dɔ d'i ma. an bɛ dɔ di. ladili kan i b'a dɔn fɛn dɔ a bɛ se fɛn dɔ la o ka di ne yɛrɛ a b'a kɛta. dili. jate kelen ɲɛnabɔ la. cɛ yanfɛta ka gɛlɛn n'a to ye. an ka taa ba in a bɛ réglé o. c'est karamɔgɔ wɛnsɛn. cɛ ka kuma nɔgɔ dɛ. karamɔgɔ. o tuma kun dalen de don yan. je sais pas. karamɔgɔ wɛnsɛn. karamɔgɔ. mun ne bɛ yen cɛ aw tɛ maa lafiyalen fɛ sa aw tɛ adamaden foyi lafiyalen fɛ aw tɛ lafiya aw tɛ maninfin to ka lafiya. sisan e bɛ mun kɛra de. sisan n bɛ n ka dan mun na a bɛ n lawuli mun bɛ yen de mun de bɛ yen a ye sabali dɔɔni sa aw ka so filɛ foyi y'an fɛ. maa kelen bɛɛ b'a ni cɛ mun kɛra de a ye n to yen sa. an bɛna. a ye mun den sugu ye. an fana. mɛ maninfin bɛ lafiya la a tɛ sɔn n ka lafiya a ye ne dontɔ ye de wa. min. i y'a kɛ. ayi. cɛ kana lawuli bilen dɛ. an mago de b'i la karamɔgɔ. ka kunguba ye ka kunguba ye. karamɔgɔ an lamɛn sa. sigiɲɔgɔnya la an lamɛn sa. ne b'o lamɛn mun na de aw ka fɛn dɔ bɛ n bolo. une minute d'a ma sa. une minute. a ye kuma. a fa ye joona. an bɛna bɔ de quoi n'an mɛnna an ma don so kɔnɔ dɔrɔn n fa ka numéro bɛ nin na quoi. a b'a wele. i b'a wele. e fa wele ka mun na. i b'a fɔ k'an bɛ Mohamed fɛ i yen. b'a wele dɔrɔn k'an bɛ Mohamed fɛ yen. o k'an ye dɔrɔn. o k'an ye dɔrɔn. sinon n'i ma y'a i ka du kɔnɔ nin numéro de wele k'an bɛ. Mamadi Jan. Mamadi y'a fɛ. a bɛ kɔfɛ kari kɔnɔ yan. ale n'aw ye min fɛ yen. ale ma mun. maa ma y'i cɛ ɲɔgɔn bolo koyi e ta cɛ ma y'i cɛ bolo. an bɛ ka taa réunion de famille dɔ de la. u ko ten ko maa ma y'i cɛ ɲɔgɔn bolo a ye mun kɛ Mamadi la. foyi an bɛ ka taa réunion de famille. n'an m'a kun fɔ n ka pan ni b'aw fa wele. an ma foyi kɛ walayi. an bɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn de la. comme ni précaution de ye. k'a fɛn. n bɛ na. nin di yan. karamɔgɔ. nansaraw ko ko bonni siniwaw ko ancient anglais ko come for you. cɛ ko dɔ tɛ nin bolo so kɔnɔ. la dɔ bɛ sɔrɔ a bolo mais an k'o bɛɛ to yen cɛ an ka juru an kungo la an ka taa. an k'a fɔ ninnu fana i da la ou bien c'est pas la peine. c'est la peine de on sait jamais ko ye filo an ka taa ba ye. on ka taa.
ça deuxième maman. Ah maman, il a tout. Mais non mon ils sont en état de ma soeur. C'est ni varan flow Varan flow. Ah. Et on bol bol. Lanche damo mo bon. Ama. Varan flow e mga tuguni. Tiena, fantan famate ko ke ñogoy. Varan du flatte barala, foshi tabu. To dem ma du kanali no wa ko de varana. Parce que nega ko ga boya bulu tugum na sisa. Mais ala ga hehere. Na tu flali chamoko ba. Les amis. Les amis. Les amis. Ah, anti. Anti. Oh, antiroué. Oh, antiroué. Antiroué. Flani teru, nani teru. Dari. Oh, rufne flan. Ah, joro oh flan. No boro watu wati kana nyagami aba dabrandala. No. Aya zo mina sakoy. Bille na masomi. Mega feno le. Sakoy pusa ko bongo. Azo mina sakoy. Feno le fie. Bomo ko nyagami le. Mais équipe nyuma de choisi, il nous luka nyagami mo ko dala. Ça va dabrandala. Aïssa. On anga je o bambe arrange. Kaba adamina ma jawana folo ko o bi ka dabra dala dungu a be jiro aba to afuna ka dabra dala chef a be jiro problème tala ai sisa angu mako bawla an be faga ci do foy ko ba ke ko mako bi la gere ai aw fla de kodo aw fla de ai fa ko ba ke ale ba afenge mako fla ne mako te ba ofuna mako te ba nyona o ofuna mako bi se ka ko ba ke tonton ale iba ro tonton no ne ai ne tonton do de volé ya o kono ay kuba ke ale be kuba de ke zigiri chamo aw ma fo ka bla kuma de nyefo aw amna fo aya kuma nyefo e ma fam go ni nunu yin na dron o ki bo fi anyami de ai aya nyame ko yere soro ante be ka nyami ko ba ke che kan ni to sa ni ma mo do de ga aya dongo aya nyame abila mu nyame aya nyame kata aya dongo ba wa ke nin kada arriva do chen kad ne yere do na iba raga il est direct tu es direct quoi voilà ça dire ka teli ka kala bon mo bete mo lame ya mo lame o bi arrange ya ti arrange voilà c'est ça et an me ka bo akli voilà dengulu do de la ka tiam mo wadi fi alima no fi alma me awo te o dengulu kera yo mo wadi fi yamo karam ga bo voilà c'est ça an me na tay quoi voilà na dengulu wara be ko ba ka ai to sa anta do ko la luma surasika mu ndanga do e sa prescription to ata no tara surasika do be ni yo soro am sa wallahi fa ba law an famu c'est ça o kera la o anda si chamo ko kun kaba ko do sisa an go beto isa ni amena tali quoi ni amena amana ya abita an no fe quoi na amena amana abita an no fe quoi ti do be quoi ayama nyon fa abita ta akuna ta no na o mena ni o mena on ta o no fe pour ka se kata pour être bref ndi mana kula de kata chorwa ndi ta roji pour ka ko no ya amiga felo la yindo ri kawfa janatika la mogo ti banyo kono chamo era ale to ka doni dat mo be ame fe ka bunyi no fe ko amiga taka yino ko maro la ni ta yoro fo mogo yi me ni enquête kera ko no tunna amo fa o yuga taka yoro laba mu fanye ya felare ko ay dem sen ko ko no aisa amma fo kambe flo bamako ya bebe mbaw don we ay mu nyame afodro amako fem na afo akata amma fo ge ça dit ave fe ka demulu ko kuma do ri ay fe ka chi do ame fe ko risque demulu aba ataka kutinira to ko shile ana folo wala na am fe na dro ta no Gitu fabulu ni ka fragen gitu mafia ni ka fragen gitu kan ji amena amena efleni itole me dumuni ko la ka haram kab ni no nye wa dingulu ko ma fra chef le tiay akhila bada ben ala ci nandra nu no fe ni tie nga garder en so wallahi ko ba ke ni tita afitita dingun na koni wallahi ne beta el ala ci numi de ko fa mi ibadon ne ya jate mena ela e ma zamen na fa don
Alors, ça va? Seulement. Voilà. Ah. Moi, je te remercie. An yɛrɛ t'a dɔn an nana a lamɛn quoi. An t'a dɔn. An nɔ an t'a dɔn an yɛrɛ mun bɛ o si quoi mais an nana a lamɛn quoi. Foyi t'aw cɛ. Non foyi t'an tɛ o ta i bɛ ka jɔrɔ de yan. Comme il y a un de sinon il faut pas t'inquiéter. Kana Mon ami c'est il sait gérer la situation. kana jɔrɔ ni c'est-à-dire ni cɛw b'u ka ko la a to cɛw k'u ka ko kɛ u yɛrɛ dama la i y'a ye musow kana na jɔrɔ quoi kana na jɔrɔ dɛ. Ala b'a ko laban. Ami. Sinon il reste moi là. Moi dama regarde ma bien gata. Ouais. A bɛ so kɔnɔ an bɛ don sisan Lo. Alright. Tiens. Mais an bɛ derrière Fatia ta. On a dernière Fatia ta. Ayiwa. Ok, merci. Voilà le flou yɛrɛ nana. U nana? Awɔ. O da la? Awɔ, o da la. A fɔ k'u ka don i yɛrɛ to yen n mago b'u kan. E tun bɛ mun bɛ dɔgɔma mun bɛ yen nɔ? Foyi tɛ yen nin kuma in nin y'an cɛ damaw dɔrɔn. Ninnu voilà ni filɛ du filɛ u tɛ se mɔgɔ ma u tɛ foyi kɛ mɔgɔ la. N b'a kalama mais ne mago de b'u la n'a kɛra cogo min a tɛ f'i kɔ a bɛɛ bɛ kɛ n'an tilara dɔrɔn a bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲɛ. Ne sirannen don dɛ. Kana siran foyi tɛ yama. Bonsoir. Bonsoir. Prenez place. Ça va? Ça va? Oui, ça va? Ça va, alhamdoulilah. Amanji. Ok, comme il y a au volet. Voilà. Bachite. Bachite. Une minute. Je vais t'offrir. Hein? Millimètre par là. Mais. Ah non, des fois, comment il y a la lumière? Technologie a développé ça. Ah, mais. An ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ne t'a dɔn lumière kɛ kun a la. Ayi non, baasi tɛ. N y'a wele baasi tɛ. Komi ne bɛ taa baarayɔrɔ la. N bɛ to k'aw ye karew kɔnɔ. A bɛna fɔ anw ni mɔgɔbaw caman bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ. Ah ouais, ah. Non, là c'est vrai. Ouais. An bɛ kow kunna dɔɔni. Ouais. Baaraw de. Awɔ. Bon, baasi tɛ. N'i y'a ye n y'a wele bi, n mago de b'aw la. Ok. Mago Algérie. Ambassade. U mago bɛ mɔgɔw de la. Minnu bɛ se ka nɛgɛ a y'a dilan ka d'u ma. Ah ouais. Là c'est bien. Ça tombe bien. Ça tombe bien, n'est-ce pas? Ah. C'est ça. Donc u mago bɛ nɛgɛ haya de la. Nɛgɛ haya. Mun bɛ se ka nɛgɛ haya dilan ka d'u ma. Mais nɛgɛ haya in. A kelen kelen. U b'a san 40,000. 40,000. Mais u mago bɛ den 5 de la. Den 5. Den 5 n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɔrɔn mɔgɔ min b'a dilan. Ah ouais, Flo. Ah, mais c'est. Ah, c'est-à-dire, il a appelé les bonnes personnes, quoi. Ouais. C'est-à-dire, il y a un peu de parce que j'aimerais qu'on a un nom. Un commun qui est. Ouais. Ouais, une minute. Allô? Minas. Ah, ouais. Flo. Tiens, tu as l'opportunité de moi. Non, mais opportunité de moi. Il va me dire qu'il va te faire la j'ai eu à tirer ça. Amina mun de kɛ san bɛna business di jɔn de ma i b'a fɔ n'an ye nin di mɔgɔ gansan dɔw ma dɔrɔn a bɛ kɛ fɛn dɔ ye quoi an k'a di jɔn ma k'i nɔ filɛ i b'a dɔn temps foyi de t'an on n'a pas assez de temps dɔ foyi dɔ proposer dɔrɔn cɛ mais pourquoi pas karamɔgɔ bɛ zɛn awɔ komi an bɛ se ale kɔrɔ voilà i ye mun fɔ n'a y'a di karamɔgɔ wɛrɛ ma a di non an ta bɛ k'a la ɲa o y'a bolo bɔlen a la an k'a kun ye quoi n'a nana dɔrɔn awɔ ouais, les jeunes, vous êtes là? Ah, bien. Voilà, il n'a pas envie de faire tout comme ça. Parce qu'en fait, tout le monde a affaire au dans les mains. Ouais. Tu vois, un coach à manier là. Effectivement. Ali, Wati Bodo, c'est-à-dire extérieur là. Donc, à me faire un peu de a un soutien quoi.
mais au saut commission a bientôt aller boulot on va faire quoi comme faire métro les gars du Araso ouais métro à comme quand métro de là quoi donc on a géré à on confier on de là donc on va confier on tellement que aujourd'hui on n'a pas de temps quoi à faire gagner la moto. C'est-à-dire maaw b'an ye tagama la u t'a c'est-à-dire u kɛlen don k'an kɛ maniw de alors que an ye maabaw de. c'est pour notre sécurité n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔba ye tu parles en insécurité. voilà an b'an ka apparence kɛ k'u tromper de quoi. Flo i ye noté kɛ i y'o noté. je vais noter quoi. Je vais noter parce que pourquoi est-ce que je vais noter. Parce que il va y a une notation donc on kana ɲina parce que business ou ka ca bolo. Aujourd'hui c'est quel jour? Non, je vois j'ai acquis jigna c'est on est en 2024. C'est bon. Bon vous discutez. Voilà et il a faut un ko kɛ cogo min na sisan an kun bɛ fɛ an ka marché de di karamɔgɔ wɛsɛ ma. Karamɔgɔ wɛsɛ. Ouais karamɔgɔ wɛsɛ. Bon comme ne kun delila ka baara dɔ di karamɔgɔ wɛsɛ ma ɲɛnabɔ Arabie Saoudite. Ouais kuma koyi mais comme a ma se ka gérer. Ayi n t'a dɔn k'a fɔ ko karamɔgɔ bɛ nin baara ninnu kɛ. Ayi c'est-à-dire e ma o ko in ne faamu parce que e ma taa an ka côté de la pour que i ka karamɔgɔ sɔrɔ karamɔgɔ k'i ka baara kɛ a ɲɛ ma i bɛ tɛmɛ an ka côté de fɛ quoi ya n'i kun tɛmɛra an ka côté fɛ a ka ca Ala fɛ nin ko in kun bɛ ɲɛnabɔ. Mais karamɔgɔ kun bɛ ne ka baaraw kɛ mais. Ayi maa dɔn f'i ye cogo min na karamɔgɔ ko filɛ bɛɛ tɛ karamɔgɔ dɔn parce que voilà an de b'an minɛ cogo dɔn quoi aw bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi on va te dire un secret cɛ dɔ kun bɛ to ka téléphone boli ko Badara Ali Sajaja téléphone bolila don bon pour être bref parce que karamɔgɔ filɛ nin ye a burujuw de kun ye mɔgɔbaw ye quoi a yɛrɛ ka ko kɛtaw ma ɲi ten kosɛbɛ bon un jour Badara de taara karamɔgɔ fɛ yen k'a bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye karamɔgɔ fɛnɛ kariyara o don ka mɔkɛ ou bien a kulomasama dɔ ka couvert dɔ ta k'a di Badara bon o ye fatɔ bila o ye fa dɔ cɛ la il est devenu fou mais c'est parce que min dira a ma c'est puissant mais a ka girin a ma cɛ in a t'a ka fɛnw bɔ de quoi ni ko dɔ ma kɛ mais an b'a dɔn an bɛna kuma fɛ cogo min na. J'espère que ce monsieur là il connaît beaucoup de choses. C'est bon on te dit on lui connaît. A b'a dɔn yɛrɛ. Karamɔgɔ wɛsɛ la i b'a dɔn ni mɔgɔ jogo ma ɲi cogoya dɔ la i tɛ don minɛn dɔw kɔnɔ sinon a ma ɲi ma. Mais sinon a ka kegu dɛ. A tɛgɛ tɛ don o fɛn ninnu na de. Mais an bɛna nɛgɛ de quoi. An b'a nɛgɛ. A ka ca Ala fɛ kow bɛ sigi. Voilà pour que ci in ka ɲɛnabɔ. Parce que nɛgɛ a y'a joli. N'i y'a ta k'a lajɛ ko i komi furugu kun bɛ yen dɔɔni kun b'an n'ale ani ɲɔgɔn cɛ o de y'a to e t'an dɔn sinon maa caman m'an dɔn quoi. Hali ni ɲaw y'i kare kɔnɔ position min na n y'a dɔn k'a fɔ aw ni maabaw bɛ ɲɔgɔn dɔn. Hali o dun na n tɛmɛtɔ n ye n ka fitiri lajigin n ɲɛ b'a la a bɛ ka bɔ so dɔ kɔnɔ n ko nin ye ninnu ye u bɛ ka bɔ nin so ɲumanba in kɔnɔ baara sɔrɔ i t'a sɔrɔ dɔw ka an ka jamana baara de ka di sinon a fɔra an ka taa faire étranger on n'a pas voulu bouger quoi. Jamana baara ninnu de ka di an tɛ fɛ ka bɔ yan nɔ. An tɛ fɛ ka bɔ Mali kɔnɔ. Voilà parce que i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔn cas nous on veut gérer ça. On veut se contenter du peu de ce qui est à côté de nous. Et pour être très bref, a kɛ i n'a fɔ nin ko in kɛlen don quoi. Effectivement. Comme a ko kɛra tan sini n bɛ sɔn ka passer karamɔgɔ yɛrɛ. Ok o tɛ problème ye. I yɛrɛ bɛ passer. Voilà n'i passera an bɛ ko sigi sen kan ok i komi su kora an bɛ sira ɲini. Ok sira non c'est la bonne collaboration. Merci beaucoup. Merci.